Tarashira. Somogo. Bashite. Bashe. Eh. Nyama kan sheki ta na tabara. Iga sagishu. Ita baraga ro. Kata bara la wa. E sangari ita laje tendoni. Kunu e bora e manasongo di. An kilena cogo amina e mo nyenyuni ko do. Bituguni e bena bo e tena nasongo di. O kuma neni de o me balo cogo di. Ah? Sangari ala yi jinya dongo do sogomada da. Fajiri mana jigi e de be da insa. Ibe na fo shufe. Ko e beta barala. Bara note ka ye ila. A fente ka na sogono. Oye mu bara di. Oye mu bara di. Ali ka je ka to sogono nyekele. Parce que ni ngete na falan bara law. Dongo do e de be boyan ko meta bara yoro la. Ite na ni fe sogono. A note ka ye ila. A te ka ye ka dembaya la. Fui. Ni ma laje tento de tiene ne teninya. Nyene muso yera fina kaine ma. Maram ne akilla ne ga sulka wuli kumbe awde ko. Ngane konte dora don. Kongo ga ne ga dembaya faga ne ko. O ka fsa ne nyana. Ne bita munu kana. Ni te nya ko ibe sebe de ke. Ibe do de ke be na ni do de sogono. Daba entew. Ibe na na idi. An sogoma. Maramu. Nam. Fifi. Ah. Somogo. Tarose. Isigi ke. Ay masigi klega no. Ne na ni no fere an ta sugula ka tanansa. Ok mai nyina da. Kunu ngone nga na sanfe. Bitaw sankunu nga ba. Ne o sankunu. Wa. Ime nga daga masigi fola, mina sigi soni sisa. Ne dun taga manaka ne no fere. Allah, akili de matwala suno kunu nga na sa. Nala sonama. Asegi ni nyumai. Se. Emba do sanga de be moneke kanifaka. Ha? Ni ne kumani fo Fifi ye sisa. Akunte ta fo benye na ko ne chema na songo dinema. Bamsa. Ere fana saki dafo klega boyla tanto. Ha? Ni mine kata suguro mugana san boutique la kana ja. Itelia. Kana tage bijou ene. Mɔgɔ ma mɛn ha dayi daga moto tɔ moto ye mɔgɔ ma ɲi dayi daga cɛ ninnu yɛrɛ tɛ se ka fiyɛli wa esansi la cɛ i dɔn ne y'a teliya hali moto in bɔ n bolo cɛkɔrɔba b'a dam Denkɛ min ka taa ci la. na in bila yan fɛ A kaɲi sa. non na in bila yan fɛ sa Bon. Ok. wa i bɛ n kɔni an bɛ esansi ta ka na wa Ok. Sa denmisɛnnin nu yɛrɛ u garisɛgɛ ka di dɛ. Cɛ n denkɛ yɛrɛ fɛ ka mɛnɛ. Bisa in ta ka na sisan. Ko y'an bi dɛ. Jumɛn? Ayi dɛ moto kalifa la ne la don. Kɛ ka moto wa? Cɛ ye moto kalifa la k'a bɛ san in ta ka na. Ayi n denkɛ ne tɛ zo ye n faamu ye. Walayi Ma. Mungera. Ye ba faga. Ka ba faga wa? Nye fe. An ka taa ka yɔrɔ yira. An ka taa. Ojorole kono ninga tu
sabali na chere do sote. Sabali na chere do sote. Ne sote na chere do sote. Sote. Sare mune sare dia sura tumari. Sabali. Sare mune gerila. Sabali dia sura tumari. Sabali ngera tumari. Sisan ne bɔra ko n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ne ni cɛnin dɔ bɛnna ye moto kalifa ne la k'a bɛ ne bila ɲɛfɛ o kɛlen mototigi nana ko ne ye so jama girin